sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw n bɛ sɔgɔmada fɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ni sɔdiya kɔnɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔw la a y'aw bisimila. Bi ye araba ye san 2024 o kalo fɔlɔ tile 3 VOA Bambara tabale ɲɛbila kɔrɔfɔw olu de filɛ ninnu ye. Tuaregi murutilenw ka tɔnba olu kɔni ma sɔn Colonel Assimi Goïta ale ka hakilina ma a ye min yɛrɛ laseli kɛ a ka sanyɛlɛma kɔrɔfɔw kɔnɔ min sen fɛ a y'a yira ko jɛkulu dɔ bɛna sigi sen kan yaasa ka sigi ka fɔ sabati maliden damaw ni ɲɔgɔn cɛ. Dr Ali Tunkara ale y'an ka mawulelen sɔgɔmada in na a bɛna a hakilinantaw fɔ Colonel Assimi Goïta ale ka ni laɲini in kan. Ni kumaɲɔgɔn bɛ kɛ maliyɛn damaw de ni ɲɔgɔn cɛ. Dunan o b'a yɛrɛ ka fɔ dunan jɔyɔrɔ t'a la ni min ye san 2015 ye de i b'a ye diɲɛ Thomas Sankara la fo ka taa ko kun kalifala Algérie ma. O kɔ an bɛna kuma soboli min yɛrɛ bɛ kɛ san o san korokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ wele ko Dongoli. Saleh Al-Arouri ni ale ye Hamas kɛlɛsen filanan ye ale kɔni fagala kunu Israel ka sanfɛ pankuru ka susuli yɛrɛ dɔ sen fɛ min yɛrɛ kɛla Liban i n'a fɔ kɔrɔlen kunnafoni kuncɛla maliden dɔw bunu hami a n'u ka folikanw fɔ kɛnɛ kɔnɔ ɲɛbilaw de ye ninnu ye a y'aw bisimila. Foli ni tano m'o lakuraya k'o lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale ye hakilinan dɔ ta a ye min yɛrɛ laseli kɛ a ka sanyɛlɛma kɔrɔfɔw sen fɛ n'o ye k'a bɛna kulu dɔ sigi sen kan sigikafɔ hukumu kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn ani bolodiɲɔgɔnma o ka kɛ malidenw taabolo ye. Kunu min ye Tuareg murutilenw ka tɔnba ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Colonel Assimi Goïta ka hakilinata in ko olu kɔni fɛla tɛ. Kajatu Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Colonel Assimi Goïta Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka tubabu san laban waatiw selimafɔw senfɛ karido na ye laseli kɛ k'a fɔ ko bɛn ladilanin kɛ kulu kura fasodenw fɛ bilala sen kan yaasa ka fitinɛ ani bɛnbaliya furakɛ bɔ a sun kɔrɔ sigidala kuluw ni ɲɔgɔn cɛla la ne ka bɛn labɛn ani a ladilani Mali fasodenw yɛrɛ fɛ yakubaya k'a kɛ fɛn sabatilenw ye. A y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a baro kɛnɛsigiw senfɛ fɛn min ye Mali ka kelenya ani a ka kanabila ka fara mara dafalen kɛcogoyaw kan kumaw tɛna sigi a kɔnɔ. A ye layidu kɛrɛnkɛrɛnni fɛnɛ di k'a fɔ k'a ka to mɔgɔw hakili la ko dansago kɛla marifatigiw kɛlɛliw minnu bɛ senna Mali foroba fanga kɛlen bɛ ka burudamɛ bamanci marifatigiw jate minnu fɛ bɛna to senna fo ka se fo jamana fan bɛɛ lajɛlen ka se ka minɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye. An hakili la nin siraw bɛ dansigi de yira pewu bɛn gafe la min tun sɔrɔla kumaɲɔgɔnya malidenw ni ɲɔgɔn cɛla la ne ka tila ka bɛn ladilanikɛlaw ka bɔ jamana wɛrɛw la bila kɛnɛma. Mahamudu El Mahmoud Ramadan burudamɛ bamanci kulu minnu ye u bolonɔ bila Alger bɛn gafe la san 2015 waati la kuma latɛmɛla k'a laseli la AFP kunnafoni dilaw ye. An ye a faamuya fɛnɛ k'a fɔ ko nin ye bɛn gafe bolonɔ tun bilala minnu na bɛn ladilanin kama kɛlɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ ne a sɛbɛntiyara duniya dɛmɛbagakulu ni ɲɛna de bilalen ye kɔfɛ wa anw tɛna don o jasugu kɔnɔ. Mohamed El Mahmoud Ramadan ka fɔ la. San o san sumatigɛ waati laban na korosɛkili kɔnɔna na u ka dugu min bɛ wele ko Dongoli soboli o kɔni bɛ k'u fɛ yen nɔ yaasa bɛn ani jɛɲɔgɔnya u ka se ka sabati. Koro an ka lasilikɛla min bɛ yen nɔ Tijani Wederawogo ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye o soboli in kan. San o san ni sumantigɛ baaraw kɔni nɔgɔyara so kanubaw olu bɛ kan bɛn di ɲɔgɔn ma dɔngɔle dugu kɔnɔna na Koro mara la baw ladala so ɲɛnajɛ bɛ kɛ mun yɛrɛ bɛ bila sɔmiya baaraw bilasirali hukumu kɔnɔna na. Walasa kɛnɛ in kɔnɔna na so kanubaw ani so lafasabaw olu bɛ sow lapari ni ka ɲɛnajɛw kɛ yanni so yɛrɛ ka boli. Haw gindo ka fɔla ni so ɲɛnajɛ min se ka na ni sababu caman ye. An nana sonboli de la barisa sonboli ka di yan. Sonboli bɛ na ni bɛn ni kɛlɛ a bɛ kɛlɛ ban.
u ka fɔla so kɔni ye masakɛ fɛn ye wa a bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ basigi ni keleya ko fɔ i n'a fɔ don o don dugutigi yɛrɛ bɛ k'i da don a la k'a fɔ an ye cogo min na an k'ale lamɛn. Ne kɔni ye fɛn min ye nin soboli in na o de ye jama kafolen ye ɲɔgɔn na o ye bɛn ni keleya taamasiyɛn de ye wa so fanga de ye nin ye ka se ka maaw kafo ɲɔgɔn na bɛn ni keleya bɛ se ka sinsin maaninfinw ni ɲɔgɔn cɛ. Maaw kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen ka na nin kɛnɛ in sɔrɔ sotulon kɔni bannen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ soboli yɛrɛ o daminɛna sow kɔni y'u kari ɲɔgɔn na. Mariam Pujugu ale fana ye so kanuba dɔ ye. Ne nana Somboli de filɛ la ka di ne ye kosɛbɛ an b'a kɛ san o san. Soboli kɔnɔna na Sudanso kɛnɛkantaw n'o ye champion u kɔni bɔra dugu min n'an b'a wele ko Baratingiri nka u ka fɔla ɲɛnajɛ in kɔni kɛra sababu ye maaw sera ka kafo ɲɔgɔn na bɛn ni keleya kɔnɔna na u ye kan bɛn di ɲɔgɔn ma Soboli kɛnɛ wɛrɛ nataw la. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. N y'a laseli kɛ kunnafoni daminɛna Sale Al-Aruri ni ale yɛrɛ ye Hamas kɛlɛsen filanan ye ale kɔni fagala kunu Israel ka sanfɛ pankuru ka susuli yɛrɛ dɔ senfɛ min yɛrɛ kɛla Liban. Modibo Dambele an k'a lamɛn. Sale Al-Aruri ni a tagara ka t'i yɛrɛ kalifa Liban nin y'a san caman ye fagara ni a ka lakana kɔlɔsilibagaw ye bani sirɛla ka dankarili dɔ senfɛ mun tun ɲɛsinen don Hamas ale ka bolofara min bɛ Liban o worodugu yanfan na ni Hezbollah bɛ Iran kanu na ale dagayɔrɔ ye ni laseli kɛra Liban jamana ɲɛmɔgɔ mɔgɔ fila fɛ minnu bɛ lakana bolo kan Hamas ka jabarani a ye Sale Al-Aruri ka fagali a y'a sɛbɛntiya ko bani sirɛlakaw ye dankari a la. Ezat Al-Risk jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔ y'a danganiya k'a fɔ ko Sale Al-Aruri ale ka fagali ko o tɛna to Palɛstinikaw u bɛn'u ka cɛsiri dabila. U ɲiningalen AFP fɛ bani sirɛla saradasiw y'a yira k'a fɔ ko u tɛ fɛ ka kuma ni kunnafonidila yelekew ye nin waleya in kan. Liban premier ministre a ye bani sirɛla ka nin waleya in kɔ ko mun dabɔnen don ko ka Liban digi ka don kɛlɛ de kɔnɔna la ni bani sirɛla ye. Bani sirɛla ka nin larawuli baara in a bɛ dɔ fara siran kan mun bɛ sɔn k'a yira ko mankan min bɛ senna ani Hamas ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ sɔn ka walankata ka taga yɔrɔ caman wɛrɛ la. Bani Sirɛla ani Liban jamana da cɛ la o kɔni kɛlen don marifa ci ye bani Sirɛlakaw ani Hezbollah ni ɲɔgɔn cɛ don o don ni ale bɛ Hamas kɔkɔrɔman don nka dankarili wale foyi suguma a sɔrɔ a yɛrɛ ka Liban faba kɔnɔna la fɔlɔ. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye Japonkaw fɛ yen nɔ. Dugukolo yɛrɛ min kɛla u ka jamana yɛrɛ cɛmancɛ la ntɛnɛdon makisilenw halisa olu kɔni bɛ ka ɲini u fɛ. Mariam Traore ale ka laseli don an ka lamɛn. Ni dugukolo yɛrɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 50 ni mɔgɔ 7 faga. I n'a fɔ kunnafonidiso Kiedo y'a lase cogo min na ka fara o kan Japon kunnafonidiso Agence de Presse japonais fɛnɛ ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko dɔ farala mɔgɔ fagata hakɛ kan dugukolo yɛrɛ la yɔrɔ min na. A koɲɛ kɔni kasara bonyana kosɛbɛ AFP kunnafonidilaw ka fɔ la. Sugu masa Miyara min si ye san 70 ni san 3 ye tun jɔlen don ka aran kunja minɛ ni mɔgɔ camanbaw de ye Shika mara kɔnɔ. Ni dugudeni kofɔlen in bɛ Noto mara kɔnɔ. Ni yɔrɔ kofɔlen in na u caman tun jɔlen don makɔnɔni la mairie da la walasa u se ka ji sanuman sɔrɔ. A kasara kɛra tɛnɛndon nɛgɛ ɲɛ 16 tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 10 ye. Jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin dugukolo yɛrɛ in hakɛ bonyana kosɛbɛ min yɛrɛli fanga sera fo sigiyɔrɔma 200 ɲɔgɔn ma. N'a lakodɔnna taratadon nɛgɛ ɲɛ 18 o ntanan gusilen kɔfɛ. Dugukolo farali hakɛ min bɛ wele ko magnitude o sera 7.5 ɲɔgɔn ma i n'a fɔ Ameriki jamana ka dugu jukɔrɔfɛnw cakɛda n'o ye Institut Américain de Géophysique USGS ye o y'a lase cogo min na. Ka fara o fɛnɛ kan cakɛda min sigilen don Japonkaw ka waati yɛlɛma kunkanko la n'o ye Agence météorologique japonais ye JMA y'a lase k'a fɔ k'a dugukolo farali hakɛ sera 7.6 ma ani ka se dugukolo yɛrɛli hakɛ ma n'o fɛnɛ bɛ wele ko magnitude 7.5. U y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko makɔnɔliw kan ka kɛ kalo caman kɔfɛ walasa ka se k'a kuɲɛtɔ lahalaya dɔn. Nin kɛra dugukolo ɲininikɛla ɲɛmɔgɔ dɔ min bɛ wele ko Géologue Robin Lacassin ale ka laseli ye AFP ka kunnafoni di
degedegedsow la ni makofɔlen ye u ka cakɛda min bi wele ko CNRS o ɲɛmɔgɔ ye. Jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɔni sera ka lakodɔn fɔɔ ka se Tokyo fanfɛyɔrɔw la min hakɛ sera 320 ɲɔgɔn ma kilomɛtiri la n'o bɛ jate i n'a fɔ kɔnɔ ka panni o janya hakɛ ni dugukolo cɛ n'o to. A koɲɛ kɔni kasara kɛra sababu ye ka tiɲɛni camanw dun fɔɔ ka taa se ji fiɲɛ tiɲɛni nɔ ma n'o ye tsunami ye min kɛra kunun tɛnɛ ka taa u ka kɔgɔjibolo fanfɛyɔrɔw la Japon jamana kɔnɔ. Nka ko min fɛnɛ fanga o ma bonya kosɛbɛ. Fiɲɛ kolonci min hakɛ bɛ taa mɛtiri 1.2 ma o janya hakɛ fɛnɛ yira dugukolo yɛrɛ la fan minnu ani ka taa kɔgɔji da kɛrɛfɛla o marabolo fan caman fɛ. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an sela an ka maa weleli ma n'o ye Dr Ali Tunkara ye ɲininikɛla don lakana bunakun kan a b'a ka hakilinataw fɔ ka kɛɲɛ ni Colonel Asimi Goita ale ka laɲini ye n'o ye kabina kulu dɔ sigi sen kan yaasa sigikafɔ o ka se ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Dr Ali Tunkara ale kɔni ɲininkala Modibo Dambele fɛ. Ka kuma talen magara baara min kɛra lakana ko ta fan na fo ka taa se gɛrɛntɛ min maliyɛnw ka i n'a fɔ kurantigi n'a ɲɔgɔnnaw da magara nin bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ y'i jɔ a la k'a fɔ ko fɛn min ye san tɛmɛnen o kɛra gɛrɛntɛ san ye maliyɛnw ma nka a y'a jigiya k'a fɔ ko san kura in na o na kɛ tare da ye ka laseli kɔnɔna la a da sera Mali ani Algérie ani marifatigi jɛkulu u y'u bolo bilali min kɛ bɛnkan sɛbɛn min na e ye faamuyali jumɛn sɔrɔ a ye hakilila minnu ta o koɲɛ ninnu kan. Dɔnɲama Goita ka kumalase kɔnɔna la a ma fɔ k'a fɔ ko Mali sen tɛ bɛnkan sɛbɛn in na min tɛmɛna Mali marabagaw ni kulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ san 2015 ko kalo kelen hakɛ kɔnɔna la a bɛna kulu dɔ bila sen kan kulu min ni a n'a hakilijakabɔw kɛ mun kosɔn bɛnkan sɛbɛn bɛ se ka sɔrɔ cogo min kulu marifatigiw a ma kulu mafatigi la ani jamana marabagaw cɛ nka a y'a sɔnni sigi min kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko nin kumaɲɔgɔn in bɛ kɛ maliyɛn damaw de ni ɲɔgɔn cɛ dunan o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko dunan jɔyɔrɔ t'a la ni dun ye san 2015 ta in yɛrɛ i b'a ye diɲɛ tɔma sen kun b'a la fo ka taa ko kun kalifala Algérie ma ka ɲɛfɔli la i b'a faamu fana k'a fɔ ko nin bɛnkan sɛbɛn kura in kuma bɛ kɛ Maliw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlen a kuma bɛ tila kɛ Mali dugukolo fana de kan a bɛ kɛ sababu fana maa ni o mofilen don i ye marifa ta yɛrɛta hukumu kɔnɔna la o i ye marifa ta diina lafasali tɔgɔ la o jamana ɲɛmaa Goita ka kuma kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko nin maa in bɛɛ lajɛlen k'an ka u sen don kuma nataw la minnu kan ka kɛ kalo kelen hakɛ kɔnɔna la ni dun y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min bɛ Mali ni kulu mafati kuro cɛ n'o ye san 2015 ta in ye i b'a ye k'a fɔ o bɛnkan sɛbɛn in na jamana caman da kun b'a la o bɛnkan sɛbɛn kelen fana kɔnɔna la maa minnu kun ye kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la n'olu ye terroriste ye nka olu sen kuma dɔn bɛnkan sɛbɛn na o kɛra sababu ye maa caman ka ye cogo la n'i y'a ye bɛnkan sɛbɛn ma se ka lawaleya a ma se ka a jɛnyɔrɔ fana fili bɛn baara la Mali kɔnɔ ko jɔyɔrɔba b'a la sabu maa min yɛrɛ tun ye toloma ye kɛlɛ kɔnɔna la n'o ye jatiwale kɛbagaw ye k'olu ka kɛrɛfɛden ni bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna la. E yɛrɛ bolo o bɛna se ka na yɛlɛma jumɛn don ni mankan in banni koɲa la? Jateminɛw b'a yir'i la k'a fɔ ko sɛbɛn min tun bɛ sen na fɔlɔ a sɛbɛn in kɛra maaw de fɛ maa min ni o kumana kɔrɔyanfan bɛɛ tɔgɔ la ko nka n'i ye kɔrɔyanfan maa caman ta k'i b'a ye k'a fɔ ko kuma ni kuma i b'a ye u ka hakilina ni kulumafatigiw kun ka hakilila kun tɛ kelen ye ka fɔ kura in maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra sababu ye ka bɛɛ sen don a la a n'a kɛ sababu ye ka fiɲɛ bɔda di kɔrɔyanfan maaw ma ka fiɲɛ bɔda di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma nka ɲininkali caman ni yɔrɔ in na sabu ni nin kumaɲɔgɔn ko in bila sen na sisan yalima ne ye min bɛ kɛlɛkɛ diinɛ tɔgɔ la ni maa min bɛ yɛrɛta hukumu kɔnɔna la n'u b'a fɛ ka Mali fan dɔ kɛ a dama jamana ye ko yalima ko i na se ka
olu la maaw sɔrɔ maa min ni u bɛ se ka ko latigɛ maa caman bɛ ka ɲininka ko yalima jamana ɲɛmaa ka nin hakilila in ko hali nin hakilila in ka ɲi k'a tɛna kɛ sababu ye ka taa kuma ni mɔgɔw ye maa min n'a sɔrɔ u jɔyɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ tile ban feerew la olu ye siranfɛn minnu ni maa bɛ se ka i sɔnni sigi olu kan don nataw la nka ala kare-karema yɔrɔ min ye o ye k'a fɔ ko hakilila min don ana malin damaw de fara ɲɔgɔn kan dunan jɔyɔrɔ t'a la o caman na hali n'a ma se ka kɛlɛ ban a n'a kɛ kɛlɛban fɛrɛ dɔw ye ka fara fɛrɛ min bɛ sɛgɛn bi. Mali ni Algérie u bɛ dan bɔ a ka ca ni kilomɛtiri 1000 maliyɛnw yɛrɛ dama ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ e hakili ye mun de ye o yɔrɔ fana na. Maliyɛn fan caman ka faamu cogo la diɲɛ don Algérie sen yera bɛnkan sɛbɛn fɛn fɛn tɛmɛna Mali ni kulimafatigiw ni ɲɔgɔn cɛ fanga la n'o tɛ ko Algérie sen donna a bɛɛ la nka o bɛɛ kɔfɛ kɛlɛw dasara waatiw la marifaciw jɔra ko nka min ye bɛn yɛrɛ lakika ye ka laɲini ye min ye kuma bɛɛ kɛlɛkura o laɲini kelen de bɛ na a caman ka yecogo n'u ka faamu cogo la k'a fɔ ko Algérie tɛ jigiya ye bilen jigiya mɛn ko ni maa bɛ se ka i sɔnni fa o kan k'a fɔ ko i y'o o sen don ka bɛnkan kuma wɛrɛw nata la kɛrɛnkɛrɛnyala maa min n'olu bɛ nin tile yɛrɛ sababu baw la n'o ye Kidali jamanaden dɔw ye i b'a ye k'a fɔ ko maa min ni Algérie jamanaden dɔw ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka da u bɔkolo kan sabu u b'a sɔrɔ balimaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ Algérie ye bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛ a n'a ka manko kelen ko ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye o bɛnkan kuma kɔnɔna la Algérie de ma sɔn dunan foyi k'a dabila la ko ni Mali fana k'a don sa kelen tan bi a man ka kɛ ko ye ko min ka n'o kan ka Algérie tɔɔrɔ hali n'a sɔrɔ Algérie bolo nin ye fɛɛrɛ de fɛɛrɛ min b'ale kɛ kɛrɛfɛden ni Mali kunkan kumaw la. Kuranko fanfɛla la e hakili ye mun de ye a ye kuma min fɔ o yɔrɔ ninnu na. Jɔnɲɔgɔn ma a ma layidu ta a ye kuma sɔrɔ a yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ ko a y'a la lɔn k'a fɔ ko maliyɛnw degunnen bɛ kuranko la a y'i sinsin o kan feere kɛnɛw bɛ senna ko feere min feere fɛn bɛ senna min mago bɛ sanga surun na ko nka feere dɔw bɛ yen k'olu mago bɛ sanga janw na hali n'a ban teliya la feere min bɛ senna o na kɛ sababu ye maliyɛnw n'a tare da don nataw kalo nataw fo ka taa se san nataw ma. Sanyɛlɛma ɲɛnajɛ okumu kɔnɔ Bamako tasuma fagalan baarakɛlaw n'o ye sapɛ pompiers ye olu kɔni ye lafaamuyali baara kɔni caman kɛ sirabakan kasaraw kan Abibatu Nango Traoré ni Mokhtar Bari olu ka kunnafoni don an ka jɛku lamɛn. Nin su in senfɛ gouvernement ministre saba tun bɛ dugu kɔnɔ walasa ka sirabakan bolilaw lafaamuya o kɛra sababu ye ka baara bila sen kan min bɛ wele kasara tɛ yen nin su in na min labɛnna bolimafɛn ko ani fɛn sɔrɔko minisiri so fɛ jamana sirako lakanani baarada n'a bɛ wele ko ANASER ka sababuya la madame Damele Madina Sissogo ale ye bolifɛn ko ni fɛn sɔrɔko minisiri ye a kɛrɛfɛ minisiri minnu ɲɛsinnen bɛ lakana ni jamanadenw lakanani ma colonel Dawuda Ali Mohamadine ani kɛnɛyako ni yiriwaliko ma colonel Asan Bajalo Ture ye ni baara in daminɛ décembre kalo tile 31 san 2023 monument de la paix la walasa ka sirabakan bolaw hakilina jigin ni su in na Bamako mara la ani ka sirabakan kasara dɔgɔya. An y'a jateminɛ ni fêtu waatiw sera o waatiw de ka accident ka ca ka tɛmɛ accident waati gansan tɔw ma donc an bɔra bi ka se yan monument kɔnɔba la ka na mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ bolimafɛnw kɔnɔ a kɛra bolimafɛn sen 3 ye o a kɛra bolimafɛn sen 2 ye o a kɛra bolimafɛn sen 4 ye o ka na ɲɛf'u ɲɛna u k'u janto u yɛrɛ la. Fêti tɛ ban don bɛɛ ye fêti ye ni don o don diɲɛ bɛ se ka fêti kɛ nka an ka a fɔ ko 31 caman bɛ nale fêti caman bɛ nale nka mɔgɔninfin nin bɛ se ka jɔ yɔrɔnin kelen ala k'an kisi ni kasara dɔ y'i sɔrɔ siraban kasara dɔ y'i sɔrɔ i ni bɛ to a da fɛ yɔrɔnin kelen ka a ɲini u fɛ u k'u hakili t'u yɛrɛ la u k'u hakili t'u ka bolifɛn bolicogo la vitesse o man ɲi u ka code de la route fana respecté. Ministre des transports et ministre de la sécurité olu ka baara fanba an b'o conséquence de n'o ye kɔlɔlɔ min lase jamanadenw ma an b'o de kɛ an b'o de furakɛ donc alhamdulilayi bi an nisɔndiyalen don k'a ye ko kɛlen don ka laɲini caman kɛ surtout sensibilisation caman bɛ ka kɛ pour que ka mɔgɔw ladi k'o kana kɛ. jɛkulu min bɛ wele ko police de proximité fana tun bɛ nin baara in na. An bɛ a su in na an bɛ a sensibilisation de la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ fêti fɛ circulation a bɛ ɲagami dɔɔnin
mun bɛ se bolimafɛn na mun tɛ se bolimafɛn na mun bɛ règlement dɔn mun tɛ règlement dɔn u bɛɛ b'a essayer k'u bɛ bolimafɛn ta ka n'a ye circulation na bon n'a ta ka lajɛ caman bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ u bɛ alcool ta ka fɛn dɔw ta fɛn minnu man ɲi ka na n'o ye circulation na u bɛ se ka taa se mɔgɔ wɛrɛ ma bon an kɔni an bɛ yan nɔ k'u la sensibiliser u k'olu dabila en plus u ka moto boli dɔɔni dɔɔni u ka moto boli kase wa kase dɔw kunna ka moto boli ka sosi fermé don en plus fɛnɛ mobile bolila fɛnɛ u ka mobile kɛ dɔɔni dɔɔni fɛnɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ mobile boli n'i bɛ moto boli i kɛnɛma de don n'i banala i tɛna se k'o kɛ dɛ. denmansa dɔw fɛ sirabakan kasara tangani kocogo ɲuman ni su in na o dɔ ye ka to so ka ɲɛnajɛ kɛ n'i ka denmisɛnninw ye i n'a fɔ Fatumata Samake ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. parce que denmisɛnninw ka sigi u ka quartier la tan ka musique lamɛn ka thé wuli a bɛ ne yɛrɛ content mais denmisɛnninw ka kɛ janjanjan na carré kɔnɔnaw ni dugu kɔnɔna na moto boliw ni girin a man di ne ye ko bɛɛ b'a kɔnɔ bon n'u sigilen bɛ tan ne yɛrɛ bɛ don ka bɔ la a ye n content kabi su daminɛna ne bɛ don ka bɔ la n bɛ n'u lajɛ n bɛ don bon n'u bɛ dugu kɔnɔ i hakili sigilen tɛ dɛ i hakili sigilen tɛ ka d'a ka wagati n'a cogoya n'u bɛ tantɔ i yɛrɛ bɛ sunɔgɔ. ɲina Anazer ka fara bolifɛnko minisiriso kan u ye baarakɛminɛn di min b'a to ɲɛnaminimafɛn tali ninnu bɛ dɔn sirabakan bolilaw fɛ. an ye lakalani kunnafoniko ɲɛmɔgɔso wele walasa ka nin su in sirabakan kasara da dɔn nga an ma jaabi sɔrɔ. Habiba Nango Traoré, Mokhtar Bari, VOA Bambara, Bamako. farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la an bɛna kuma di Siaka Traoré ma. Farafina sirantolantan ɲɔgɔn kunbɛba min bɛna tan Côte d'Ivoire kaw fɛ ka daminɛ ni janvier kalo tile 13 ka kuncɛ février kalo nata tile 11 san 2024 na Mali forobatɔn équipe nationale ko don o degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel ye sirantolantana mɔgɔ 27 tɔgɔw di a ye minnu sugandi minnu bɛna Mali jɔyɔrɔ fa a kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ o tɔgɔw fɔra Mali télévision so la journal parler waati nɛgɛ 20 a kɛra kunu tarata janvier kalo tile 2 san 2024 na sirantolantana mɔgɔ 27 ninnu na gardien de but jɔkɔlɔsibaw o mɔgɔ 3 a fɔlɔ Jigi Jara ale bɛ ntolantan Young Africans la Tanzanie Abubakar Doumbia ale bɛ ntolantan Afrique Football Elite la AFE Bamako Ismaël Diawara ale bɛ ntolantan Malmo Suède jamana kan min ye défenseur ye kɔfɛmaw o mɔgɔ 7 Hamari Traoré Real Sociedad Falaye Sakɔ Montpellier Boubacar Keki Kouyaté Montpellier Mamadou Fofana Amiens Sikou Niakate Braga Moussa Diarra Toulouse Amadou Dante Sturm Graz milieu de terrain camancɛmaw o mɔgɔ 9 Djadje Samasekou Ofenem Mohamed Kamara Monaco Amadou Aïdara Leipzig Aliou Dieng Alali Lassana Koulibaly Sarle Nintana Kamori Doumbia Brest Adama Nos Traoré Hull City Yves Bissouma Tottenham Boubacar Traoré Wolverhampton attaquant ɲɛfɛmaw o mɔgɔ 8 Sekou Koita Red Bull Salzburg Nene Dorgeles Red Bull Salzburg Moussa Doumbia Al Adala Fousseni Diabaté Lausanne Sport Ibrahim Sissoko Saint-Etienne Lassine Sinayoko Agi Auxerre Youssoufa Niakate Bani Yas Serine Doucouré Saint-Lorient Maliden caman a ka ja sirantolontan kanuba caman y'u ka baara ban teliya la kunu tarata ka se ka teleso lajɛ walasa ka dɔn jɔn ni jɔn sugandira sirantolantanaw na forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel fɛ minnu bɛna Côte d'Ivoire sira ta a kɛra i n'a fɔ kunu tarata examen walima concours dɔ jaabi don Mali la mɔgɔ 27 minnu sugandira soden kelen dɔrɔn de b'a la o ye AFE jɔkɔlɔsiba Abubakar Doumbia ye a tɔ 26 bɛɛ bɛ ntolantan farafina ani farafina kɔ kan an ka kunnafoniw nataw la an na malidenw hakilina fɔ mɔgɔ 27 ninnu kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Bataki minnu cila maliden dɔw fɛ olu de filɛ ninnu ye
u ka hami an'u ka folikan an k'u lamɛn. Salamu alaikum, somɔgɔw bɛɛ nba ne tɔgɔ ko Adama, n jamu ye Kone, n sigi bɛ Yirimajɔ. Ne bɛ foli kɛ halibisa Ala ka san caman bila si kɔnɔ, Ala k'an bɛɛ kɛnɛya. VO kɔni n b'a lamɛn waati bɛɛ lajɛlen na, fɔ n'a waati tɛmɛna kan a b'an dusukun tɔɔrɔ, a kanu b'an na, a ka d'an ye yɛrɛ parce que an bɛ nouvelle minnu sɔrɔ o la, nouvelle ninnu ka d'an ye kosɛbɛ. An bɛ faamuya caman sɔrɔ a la yɛrɛ. Donc ne tɛ foli ka lase radio baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ani minnu b'a lamɛn b'u bɛɛ fo kosɛbɛ. Ala k'an kanu to ɲɔgɔn na, Ala ka san caman d'an ma, minnu bangena Ala k'u bɛɛ kɛnɛya, minnu ka kɛnɛ Ala ka dɔ fara kɛnɛyaw kan, Ala ka haminakow bɛɛ dilan ka d'an ma. N tɛ foli waati bɛɛ lajɛlen, a bɛ ni ce. Salamu alaikum VOA Bɔnra somɔgɔw kɔri baasi tɛ nba ne Ibrahim Sana ka bɔ ɲɔnɔ kɔlɔ kɔnɔ nka sisan n bɛ Bamakɔ kɛlɛ sababuya de ye na Bamakɔ Ala k'an ka sanw caya Ala ka san wɛrɛ jira n na ka jira n na si la ka jira n na kɛnɛya la Ala ka jamana in basigi Ala ka jamana in kolo suma ya Rabbi ama ye Ala ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ jamana in kan Bizari Mustafa bon a ka foli don a ka VOA Bɔnra lamɛn toujours. Salamu alaikum an balimaw an sɔgɔma ne tɔgɔ Gawusu Sandugu ka bɔ Côte d'Ivoire jamana na an sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Nɛnpile 1 ma an bɛ min fɔ an bɛ VOA Bambara an b'o ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an b'o ka journal lamɛn waati bɛɛ ko an bɛ bɔ k'an ka deguw fɔ bon min kun bɛ yen Mali ka ko la an ka jamana lo mais Mali ka politique yɛrɛ le man ɲi layi an minnu bɛ tunga fɛ n'an ye politicien fɛn fɛn bɛɛ ka kuma mɛn walayi a b'an dusu tɔɔrɔ quoi an mako yɛrɛ tɛ Mali ka politiciens la parce que sow de lo quoi sow de lo namaratɔw lo parce que o tɛ jamana yɛrɛ ɲɛlen de fɛ fiyewu politicien joli de tɛmɛna Mali jamana kɔnɔ Mali jamana ɲɛ ma se ka suma politicien kun tɛ yen wa maaw bɛ fagara wa politicien kun tɛ yen maaw bɛ tɔɔrɔ wa sari an yɛrɛ mako yɛrɛ le tɛ Mali politiciens la ni vote waati sera o bɛ bɔ ni daw ye plɛ n'aw tugura an kɔ an bɛ jamana ɲɛsuma an bɛ jamana kɛ ten k'a sɔrɔ nkalon fin ma tɛmɛ kan o ɲɔgɔn sow tɛ yen quoi voilà donc o de tun b'an fɛ k'a fɔ. mɔgɔ an sɔgɔma a somɔgɔ a balimakɛ Abdulayi Sisuma de don ka bɔ Bamakɔ an b'a fɔ a ka baara ɲuman na don o don an b'aw lamɛn aw ye aw jɔyɔrɔ fa kunnafoni ko la nka min jɔyɔrɔ b'an na sa o ye kɔrɔfɛ ko in de ye o kuma kabi anw fitinin kɛlɛ bɛ sen na fo sisan a bɛ mada a bɛ wuli donc faama minnu bɛ sisan komi yɔrɔ kɛra anw ta ye o k'u jija ni kɛlɛ kana wuli kura ye tuguni u ka fɛn bɛɛ de kɛ pour que a kana wuli n b'a fɔ a ka baara ɲuman na aw ni ce. Fufu kelen mugan ani naani 347 16 o ye an ka nɛgɛjuru sira ye min labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye yasa aw ka se ka aw ka haminankow fɔ tabali kɛnɛ kɔnɔ nka aw kana ɲina yani aw ka haminankow ɲɛfɔ aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu o la musomisɛn fara bogotigiw kan an bɛ wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma a y'an wele ka caya. Ayiwa an lamɛnbagaw ni ne bɛna dan sigi bi kunnafoniyaw la minnu laseli kɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛlen ni sanga 30 ye ka taa bila juma na Zenabu Tiyoro ale bɛna aw kunnafoniya Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafu la kabini Ameriki jamana na an ka foli bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye an'an baaraɲɔgɔnw minnu b'an dɛmɛ ni baara in kɛko ɲuman na aw kana ɲina an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye 001 20 24 30 47 16 yasa aw ka se ka aw ka cikanw to an ka kɛnɛ kɔnɔ sɔɔni nazarakanfɔlaw olu bɛna aw kunnafoniya a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ turukala kan 102.0 Bamako a k'an bɛn.
sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw n bɛ sɔgɔmadafɛ